Kasa tɛmɛna kɔnɔ wɔɔrɔ kan. Fo n ka ɲamanto ku tigɛ. I m'a ye n'i ma su gosi ɲɛnama tɛ siran dɛ. Hɔrɔn tulo bilen ka jelimuso kanu fo ka taa se furu ma a bɛ danni ma. Ni nin diyara a bɛ se fila dɛ. Wa n'o kɛra o y'an ka dugu tiɲɛnen ye bɔgɔ. Ɔ o dɔgɔ duman o y'an ka sogo ɲɛnajɛ don ye. O don an bɛ goni k'a kan k'a ku tigɛ. An ka laada ɲɛnajɛ don an ka kojugu kɛ don ye dɛ. A to an ka laada bonya. Ledu ya ɲamba dɛ. Souviens. Lajɛ kun ye fɛn min ye san yɛlɛma ɲɛnajɛ don nka yanni ka taa se o ma Filedu tora janfa la fɛn min kɛra la surɔ a ma dogo maa si kelen na Filedu ma to foyi la ni janfa tɛ ɲazɔn janfa tigilamɔgɔw e k'u ɲini nin ye ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen ye k'a fɔ janfa tigilama bɛɛ ye kɔmɔ labilalen don wa sunan t'a ye bilen Nelamne banijini bimaje damu kabara jahila koma jewale hey yo ya nelamne banijini jalele mo balima ne mo nelamne banijini nekaye komo ya banijini koma jumta fali jira ni jira manyote jale wala papa ba bimaje damu Tujugo kule kabara jahila koma hey yo ya nelamne banijini hey yo la nyo numula komo la nelamne banijini nekaye komo ya jilmayo komo jumta fali gela ya ni jira manyutila Javaye Gwamara kurunga Javayoro Sekili farae Mami gusa Gwamara kurunga Javayoro